أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله لا يستعان إلا به والحمد لله لا حمد إلا له والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. wala ɲuman dɔn foli ani tanni an tɛ segin an tɛ ɲinɛ ko kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to Shirifila TV jabaranin na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ kisi nɛɛma deli Alahu Taala fɛ Ala k'o caman jidi ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila aw ka jɛmunkan mandi kɛnɛ kan ladabu kɛnɛ ne ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ denbaya a lamɔko ɲuman silamɛya ɲini an fɛ cogo min na jogo ɲuman a bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na alhamdulillah iko laadala an n'an ka malimatubaw ka se ka masala ne ni aw faamuyali bɛ se ka bonya cogo min na o hukumu kɔnɔna na an ni an ka Seyida bɛ ɲɔgɔn fɛ madame Sanogo Seyida Jamila Danbele. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔni baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. I bisimila. Saha. Fo ka taa se an ka malimatu ma Seyida Buware Fadima Yatara. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. A bɛ n'a fɔ Buware ko in bɛlen bɛ ma ne ko se Buware yɛlɛl'o la kosɛbɛ. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Masha Allah. An bɛ Ala tanu. Alhamdulillah an badenw i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi an bɛna masala dakun min kan a nafa ka bon kosɛbɛ n'o de ye sabali ye. An b'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya a bɛɛ lajɛlen a gulolen bɛ sabali de la. O hukumu kɔnɔna na walasa faamuyaliw bɛ se ka bonya an bɛna ɲininkaliw sɛmɛ an ka seyidaba ninnu na u na fayida caman di an ma. O hukumu kɔnɔna na sabali Seyida Fadima an b'a mɛn sabali yɛrɛ ye jumɛn ye? Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. A fɔlɔ n'a laban Ala k'an ɲaga d'an ma. Ala k'an karamɔgɔ m'an ɲɛ. Ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye. Seyida an b'i fo i ka ɲininkali in na. N'Ala sɔnna ma i bɔra k'an ɲininka min na n'o ye sabali yɛrɛ ye ko sabali ye mun ye. An bɛ se k'a f'i ɲɛna sabali de ye yɛrɛ minɛ ye ka bɔ basigibaliya ma ani dimi ani k'i yɛrɛ minɛ fana ka bɔ ko o ko ma n'o ko in de bɛ se k'i bali i ka Ala batoli la ani ka faridaw dafali ani k'i yɛrɛ kisi fɛn o fɛn ma fɛn min n'o de b'i sama ka se haramu kow ma a bɛ fɔ o de ma ko sabali. Sabali fɛnba de don sabula a fɔra ko a sɔburu diyawun ko sabali yɛrɛ min filɛ nin ye yeelen de don sabula ale de ye sira ye min b'i bila yeelen sira kan i mana fɛn o fɛn minɛ baara o baara minɛ n'i ma sabali t'a kɔnɔ i tɛna sira ye i tɛ nafa sɔrɔ o tuma sabali de ye yeelen min bɛ taa i se i ka laɲini bɛɛ lajɛlen ma i mana ko o ko minɛ i kɛra i bɛ sigi de la wa i bɛ furu la wa i bɛ baara dɔ la wa o kɔrɔ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ ɲɛnamaya mɔgɔ bɛ sabali la fɛn bɛɛ lajɛlen na wa i bɛ sira o sira minɛ n'i bɛ taa wasa sɔrɔ o de tɛ tɛmɛ sabali de kan mɛn o tuma sabali ye fɛnba ye. Alhamdulillah Seyida i bɔra ka kuma minnu fɔ nin ye kuma ninnu ka girin kosɛbɛ nka an bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya in yɛrɛ tiɲɛ na a tɛ taa sabali kɔ o tuma Ala ka sabaliko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. O hukumu kɔnɔna na madame Sanogo ayiwa Seyida bɔra ka sabali yɛrɛ ɲɛfɔ an ɲɛna an ye faamuyali sɔrɔ o la yala e yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye Allah subhanahu wa ta'ala fo ka taa se an ka ciba sanu ma kisi a nɛɛma b'a ma olu fana ye mun fɔ an ɲɛna sabali kan? A'udhu billahi sami'ul alim min sharri shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad ibn Abdullah alayhi salam. Seyida alhamdulillah an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shaitanɛ tɔɔrɔ ma
k'an sinsin ne masa tɔgɔ ye masa min ne ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi seyida o kɔfɛ an bɛ sɔlatu kɛ alakira kan ale min kɛra nɔrɔ ni kanan sabatili Allahu subhanahu wa ta'ala ka dugukolo kan m'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a ka sɔrɔ na don ala k'o nɔgɔya aw ni ne bɛɛ lajɛlen seyida y'a fɔ cogo min na Allahu subhanahu wa ta'ala a kumana a ka gafe sanuman kɔnɔ n'o ye alikuranɛ ye a kumana a ka kiraw fɛ a kumana nabiɲumanw fɛ k'o lasu ka kɛ sabali kan bon ala ye an lasu ka kɛ sabali kan k'a ka kiraw lasu ka kɛ sabali kan Allahu subhanahu wa ta'ala ko cogo di a ko ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salat inna allaha ma'a sabirin i ka dɔn ale Allahu subhanahu wa ta'ala a ko a ka kuranɛ kɔnɔ suran jumɛn na n'o ye suratul Bagara ye aya 100 ani aya 53 a ko aw mɔgɔ minnu ko k'aw dalen don ale Allahu subhanahu wa ta'ala la aw dalen don ala la n'aw ka limaniya ye aw dalen don ala la ko saya bɛ yen aw dalen don ala la ko mizani ye tiɲɛ ye wa aw dalen don ala la ko siratu bɛ yen ko ye tiɲɛ ye wa aw dalen don ala la ko cidenw cili k'o ye tiɲɛ ye ko a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni sabali ye a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni sabali ye ani seli ko i k'a dɔn ala ale ala yɛrɛ faralen don maaw kan maa minnu sabali la seyida n'i ye sabali yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛ dɔ fɔ a la ka dɔ to sabula diɲɛlatigɛ yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ seyida a sigilen bɛ sabali de kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ i ka ɲinifɛn na sɔrɔ hɛrɛma i tɛgɛ ka d'a kan i k'a sɔrɔ dugumakolo in sanfɛ seyida i bɛ sabali de ta fɔlɔ sabula a gɛlɛmanw de bɛ tɛmɛ o tuma e bɛna i tɛgɛ da a nɔgɔman kan tuma min na o b'a sɔrɔ e sabalila fo gɛlɛman ninnu bɛɛ tɛmɛna ka ban o tuma sabali ye fɛnba ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye min fɔ a ka gafe sanuman kɔnɔ o de ye nin a ko Muhamadu ma tuguni kisi ni nɛɛma b'a ye a ko fasbir kama sabara ulul azmi minal rusul a ko Muhamadu ma ko n bɛ yamaruya a ko sabali i n'a fɔ kirabaw tɛmɛnenw sabali la cogo min na olu dɔ ye Nuha ye Ibrahim b'o la Isa b'o la Nabila Musa b'o la fo kana se an yɛrɛ ka kira ma kisi ni nɛɛma b'a ye a ko ninnu sabali la cogo min na u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ kiriya kɔnɔna na u ye gɛlɛya min sɔrɔ u ka weleda kɔnɔna na a ko sabali i n'a fɔ ko ninnu togoya o tuma o la n'an ye ala ka nin kumakan ninnu lajɛ a ka kiraw ma ko u ka sabali seyida e ni ne yɛrɛ an minnu fana ko k'an ye silamɛw ye ko an bɛ tugu kiraw kɔ k'an b'an sen da kiraw sen da nɔ na k'an bɛ kiraw ka kumakanw labato k'an b'u ka yamariyakanw labato u ye wale min fɔ k'an b'an cɛsiri k'an seko k'o la u y'an bali min na ko tuma k'an b'o to yen pewu sabali in bɛ segin ka na anw fana ma o tuma sabali in bɛ segin ka na anw yɛrɛ fana ma i n'a fɔ nin kiraba ninnu sabali la cogo min na an silamɛw fana kan ka sabali ten waasa an fana ka laɲini min na sɔrɔ an ka ala batoli la o tuma an bɛ o sɔrɔ sura jumɛn na seyida o ye suratul ahqaf ye o tuma an bɛ nin bɔ o la seyida i ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ i ka ɲininkali ala ye min fɔ sabali la o ye nin ye seyida ni ala kumana yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ kira ta bɛ tugu la kisi ni nɛɛma b'a ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ko laysa shadidu bisir'ati innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab a ko farinya tɛ mɔgɔ takabin ye o kɔrɔ ye di se b'i ye fanga b'i la mais seyida dɔ ye ko dɔ k'i la ko min n'a ma bɛn e b'a dɔn ni ne kɔni wulila ko min ta sara ni tigi la n ta bɛ juguya ka tɛmɛ a ta kan sabula a tɛ se n na ko mais i sabalila i y'a to yen a ko mɔgɔ farin de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ne gɛlɛman kɛra a la o tuma a y'a to yen ala yɛrɛ kama o sera n'i ye kira ka ni hadisa ninnu ta k'a lajɛ hadisa in bɛna don yɔrɔ caman na hadisa in bɛna don an ka duw kɔnɔ
a bɛ don an ka baara yɔrɔw la a bɛ don an sigida bɛɛ lajɛlen na an bɛ sigi yɔrɔ yɔrɔ sabula n'i y'an ka du kɔnɔnaw lajɛ Seyida an sigilen bɛ ɲɔgɔn kan a sigi tɛ ɲa ni sabali tɛ a tɛ ɲa ni sabali tɛ a tɛ ɲa ni sabali tɛ mun na tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ don dɔ ko dɔ bɛ kɛ du kɔnɔ a ma bɛn mais a kɛra e min na e de ko k'i ye silamɛ ye mun de bɛ fɔ i ma ko sabali i k'a to yen bon e de ka sabali kɔfɛ o ko in bɛ ban wa a bɛ se ka na kɛ ni bɛn fana sabatila ye du kɔnɔ ka tila ka kɛ hɛrɛ ye du kɔnɔ Seyida an ka du kɔnɔnaw tɛ ɲa an ka du kɔnɔnaw tɛ hɛrɛ sɔrɔ Seyida fɔ an ka sabali bon sabali belebeleba Seyida a bɛ boli jɔnniw kan an musolakaw sabula n'i y'a mɛn du Seyida muso de ye du ye Seyida n'i y'a mɛn dilanni muso de bɛ se ka dilanni kɛ fo k'a ɲa mais an ka dilanni Seyida a tɛ se ka kɛ fɔ an ka sabali de ka ɲɔgɔn minɛ ka an ɲɛ tugu ka tila ka an tulo datugu a kana fɔ ko fɛn fɛn kɛra e kana fɔ k'i y'a bɛɛ ye a kana fɔ ko fɛn fɛn fɔra Seyida e kana fɔ k'i y'a bɛɛ mɛn fo e k'a kɛ komi i ma dɔw mɛn k'a kɛ komi i ma dɔw ye walasa maaya bɛ se ka taa mais n'e ko k'i y'a bɛɛ ye ka tila k'a fɔ Seyida k'i y'a bɛɛ mɛn Seyida dilanni tɛ kɛ o tuma n'an ye sabali yɛrɛ ta k'a lajɛ Seyida a tɛ ko an ka nin waati in kɔnɔ sabula ɲɛnɛmaya yɛrɛ hayatu yɛrɛ a asulu yɛrɛ ye saburu de o tuma Seyida ne b'i bila yan o tuma pour que i ka se ka ɲininkali wɛrɛ tɛnku n balimamuso la siga t'a la alhamdulillah madame Sanogo an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin walawalali sanuma ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ bi na siga t'a la ɲɛnamaya a ka gɛlɛn kosɛbɛ sigida kɔnɔnaw la an b'a sɔrɔ ɲagami caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ sabali taɲa o de bɛ na n'a ye ka d'a kan bi na an bɛɛ lajɛlen de ko a tɛ kɛ n na a tɛ fɔ n ma k'a sɔrɔ silamɛya diinɛ bɛ sabali de ɲini an fɛ Muhamadu Mustafa kisi a nɛɛma b'a ma i bɔra k'a ka kumakan sanuma min fɔ an ɲɛna ka dimi to i yɛrɛ la ka sabali Seyida i b'a ye k'a fɔ est ce que o mɔgɔw ka dɔgɔ bi dɛ Seyida y'a fɔ cogo min na o mɔgɔ ka dɔgɔ nka pour que an ka nafa yɛrɛ sɔrɔ an ka ɲɛnamaya la wa pour que an ka silamɛya yɛrɛ fana ka ɲa f'an ka sabali de parce que kira ka nin kuma ninnu kisi nɛɛma b'a ye a ka kan silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'a ye a ka kan silamɛ ɲuman bɛɛ kɛ nin kumakan ninnu ta i ka baara kɛ n'a ye a kana kɛ hadisa a kalanna ten a kana kɛ e y'a mɛn ten la a ka e y'a mɛn i y'a kalan i ka baara kɛ n'a ye sinon n'i ye denmisɛnninw fɛn o fɛn wele ka na minnu bɛ taa madrasa la i b'a ye k'a fɔ depuis kilasi 2 ni kilasi 3 u caman bɛ se ni hadisa in na siga t'a la kuma tɛ maakɔrɔbaw ma mais est ce que kumakan in yɛrɛ a faamuyara walima mɔgɔw yɛrɛ de ma a ta ka baara kɛ n'a ye bon Seyida hali n'a y'a sɔrɔ kuma in ne a faamuyara baara tɛ ka kɛ n'a ye barisa baara tɛ ka kɛ n'a ye o sababu dɔ ye jumɛn ye an ka du kɔnɔ bɛnbaliya sabatilu sabula bɛɛ bɛnnen don a kan an bɛ don min ko bi ko bɛn tɛ duw kɔnɔ mɔgɔw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ o kumaden in na mais mun de y'a kɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nana an ka duw kɔnɔ sabalibaliya n'tɛ ni mɔgɔw sera ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Seyida bɛnbaliya a tɛ don du kɔnɔ ayiwa Seyida an ye faamuyali sɔrɔ la madame Buhare an kun bɛna fɔ yatara tuguni baasi tɛ ayiwa an bɔra ka Seyida ka kɔrɔfɔw lamɛn sisan ale ko a ma bɛnbaliya caman bɛ duw kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnyaw bɛ yen nɔ k'a bɛɛ ye sabali tanya de ko fo mɔgɔw ka sabali nka i b'a sɔrɔ bi na Seyida ɲɛnamaya la ko dɔw bɛ kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ hali silamɛtɔ o mana jumɛn de bɛ fɔ parce que tiɲɛ na sabali a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ mɔgɔ ka taa baki ma parce que bi o de bɛ yen nɔ bi mɔgɔ mago fosi tɛ t'a la k'a fɔ n bɛna don karisa gasi la n bɛna nin kɛ karisa la n man k'a k'a la o tɛ yen nɔ n b'a kɛ dɔrɔn a ka di n ye ou bien se bɛ n ye surtout musow yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a kuma misɛnnin ka ca ayiwa a fɔ cogo de ranking i b'a sɔrɔ o caman de bɛ yen nɔ mais o bi silamɛmuso i bɛ se k'i yɛrɛ
fɛn labɛn ka bɛn n'o ye cogo di i ka sigida kɔnɔna na sabali min fɔra i bɛ se k'o ta cogo di ka d'a kan i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ darakɔrɔbɔ yɛrɛ de o bɛ kɛ cogo di silamɛmuso b'i yɛrɛ b'o kɔnɔ cogo di ayiwa Seyda Ala k'an bɛ sababa ma Ala ka ɲɛ ka d'an ma kira n'a bɔnnaw kama salala Muhamad n y'a fɔ cogoya min na sabali jɔyɔrɔba de b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ waati ta ni sabali tɛ o de kama u b'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɔrɔtɔ cɛ ka jugu mais o tɛ sabali ye parce que ale kɔrɔtɔ a cɛ ka ɲi mais duwawu dɔ bɛ i n'a fɔ o b'i ka kuma in sɔnji la n'o de ye Nabila Musa ni ma fili a y'a ɲini Ala fɛ tuma min na ko Ala ka a sɔn sabali la Ala fana kama ni a bɛ fɛ Ala k'ale sɔn sabali la a ka duwawu kɛ a ka bɛn ni sigiɲɔgɔn ɲuman ye sabula sabali fana kɔrɔ ka sabali kɔrɔbɔ sabali kɔrɔbɔbaw bɛ yen mais o bɛɛ la an tɛna se ka foyi fɔ ni sabali in tɛ sabali tɛ dɔwɛrɛ ye o mɔgɔw b'a f'u ka zana la ko ni dɔgɔjɔ kɔni ni wuluw ka wowo ci n'a tɛ dɔgɔjɔ bali i bɛ taa i ka dɔgɔjɔ i mana kɛ sigida la cogo o cogo ni mɔgɔw b'i laɲini de ka baga i ma ka ko kɛ min b'i dusu bɔ min bɛ ɲini e fɛ dɛ i bɛ laɲini min kɔ pour que i k'o sɔrɔ f'i ka sabali de sabula laɲini ninnu caman tɛ foyi ye fo n ka karisa bɔ a bɔcogo kan a bɛ bolo min kan fo n ka bɔ o kan mais ni sabalila Ala bɛ tiɲɛ bange o n'i ye sigi yɛrɛ jalen ye fo dɔ de ka kɛ naloma ye an b'a fɔ cogoya min na naloma in de a bɛ fɔ o de ma ko sabalibaga sabula ni e ma sabali ale bɛ kɛ laɲini cogoya min na e fana y'i yɛrɛ d'a ma aw bɛɛ ma kɛ kelen ye wa mais a y'i kɛlɛ i y'a yira la k'a fɔ ne ta t'o ye ne jogo tɛ nin ye ne tɛna mɔgɔ kɔrɔma tigɛ ne tɛna mɔgɔ neni n tɛ baga mɔgɔ ma sabula ne ka diinɛ o m'o ɲini fɛ ne y'o ta ka baara kɛ n'o ye o de bɛ kɛ différence ye e n'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw man ka jɛ ka kɛ kelen ye o ni dɔ ye jogo juguya yira e la e k'i jija i ka ɲumanya k'o la o de kama Alakira ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko sil man qata'aka wa ahsin ila man asaa ilayka wa kulil haqqa walaw ala nafsik i ka tugu mɔgɔ la mɔgɔ min yɛrɛ a yɛrɛ tigɛ ka bɔ i la wa i ka ɲumanya kɛ mɔgɔ ye fana i ka sil man qata'aka tugu mɔgɔ la mɔgɔ min y'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ i la wa ahsin ila man asaa ilayka i ka ɲumanya yɛrɛ de kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye juguya k'i la nin bɛɛ bɛ na o minɛn kɔnɔ n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min b'i tɔɔrɔ ka kow k'i la o de la sabali ɲinini fɛ o sabula n'i y'a mɛn a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko sabali ko dɔ de bɛ ka k'i la ni foyi foyi tɛ ka k'i la a tɛ f'i ma sabali o mais ni sabalila o kɔrɔ tɛ fugariya ye o kɔrɔ tɛ jitoya ye mais i bɛ sabali dɔrɔn de yanni Ala k'i wasa Seyda i ka nin kɔrɔ fɔ in kɔnɔ i da tora kuma dɔ la a ye hakili jigin an fa n'an karamɔgɔ i ko wa ahsin ila man asaa ilayka wasil man qata'aka ko mɔgɔ tugu mɔgɔ min ye i tigɛ ka ɲumanya kɛ maa ye maa min ye juguman k'i la nin yɔrɔnin na Seyda an bɛ foli belebele a n'a sanuma ka ta ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ y'a bani a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara an bɛ Ala deli hali bi sija ani kɛnɛya Ala k'o di a n'a ka denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an bɛ an kun da Madame Sanogo kan ni waati ma an ta an tɛgɛ ma Seyda an ye caman faamuya an bɔra ka sabali yɛrɛ an y'o kɔrɔ faamuya ayiwa Ala subhanahu wa ta'ala fo ka taa se hadisa ye min fɔ sabali kan an ye caman faamuya o fana na Seyda e yɛrɛ bɛ se ka ayiwa hakɛ to Seyda Fadima de don Seyda Fadima sabali yɛrɛ a nɔnaya ye jumɛnw ye ayiwa Ala k'an bɛ sababa ma n'i ye sabali ta k'a lajɛ a nɔnaya ka ca mais a dɔ ye min ye o ye as-sabru inda sadamatil ula ko ka sabali kibariya gɛlɛn a mɛn ko fɔlɔ i fɛ ka sabali o kan o ye sabaliw la belebele ye dɛ Seyda o misaliya ye min ye e sigilen i hakili tɛ foyi la dɔ ka sina ka na ci lase i ma ko karisa ko Ala kana cɛ janya karisa e denkɛ fɔlɔ banna o yɔrɔ in sabali ma nɔgɔ jɔn bɛɛ ma dɛ o yɔrɔ in
ngo de ko ma fara ko sabali k'a ka gɛlɛ fo n'a kɛla Ala ɲɛsiranyɛbagaw o kibariya mɛ ko fɔlɔ ye kulo la a bɛ min da jɔn daga Ala de b'a dɔn mais e sera k'o kun i ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun i ko tiɲɛ yɛrɛ la se tɛ jɔn ye an bɛɛ ye Ala ta de ye wa an bɛɛ bɛ segin ka to Ala kelen yɔrɔ la la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim se tɛ jɔn ye dabali tɛ jɔn bolo fo n'a kɛra Ala ye i sera k'o fɔ yɔrɔ min na o ye jɔyɔrɔba de ye sabali la o y'a tilayɔrɔ belebele de Seyda est-ce que an bi mɔgɔw hakili bɛ jigin o la an dun kan ka hakili jigin o de la sabula kow bɛɛ bɛ boli n'Ala ka yamaruya de n'Ala ye min latigɛ jɔn ma dɛ o de b'i sɔrɔ walima i nana mɛn ko n ka bitiki falenba tasuma donna la o mɛn ko fɔlɔ o sabali a ka bon dɛ mais n'i y'a yira Ala la i ko Ala ne yɛrɛ de ye ta ye wa n bɛɛ bɔra e yɔrɔ la wa n bɛɛ bɛ segin ka taa e yɔrɔ la o de kan ka fɔ o yɔrɔ la Seyda bi mɔgɔ hakili tɛ jigin o la dɛ ni o sugu nana dɔrɔn a bɛ sin ka dɔ jateminɛ a b'a fɔ ne tun y'a dɔn i ma karisa ye a bɛ to ka ne yɛrɛ lajɛ ni sugu min ye ne yɛrɛ b'a dɔn ne man d'a ye a bɛna fɔ mɔgɔ juguw nɔ don i sinamuso nɔ don balimajuguw nɔ don kan'a fɔ a to dɔrɔn Ala ka latigɛ minɛn kɔnɔ o de ye sabali nɔnɔya o y'a la belebele dɔ ye sabali dɔ fana ye jumɛn ye o ye a sɔburu ala tɔa ka sabali Ala fana batoli kan o fana ye belebele dɛ Seyda an bɛ waati min na nin ye an bɛ teleko waati la an bɛ baaraw caman waati la ko caman de bɛ nin waati diɲɛ yɛlɛmana kosɛbɛ diɲɛ yɛlɛmara ka sabali k'a la bato o fana ye fɛnba ye dɛ o ye sabaliw la belebele ye hali hijabu yɛrɛ tali o bɛɛ y'a dɔ ye i ka dukɔnɔmɔgɔw m'a nege bɔ i la sigida mɔgɔw m'a nege bɔ i la i y'a ye i bɛ taa ekɔliso i tɔɲɔgɔnninw olu b'a nege a banna seli waati sera e sigilen don fiyetɔ duman b'a la i tɛ fɛ ka bɔ nin yɔrɔnin ka di Seyitana b'a fɛ i sigi sa nin yɔrɔnin bɛna bɔ san a bɛɛ ka fisa nin yɔrɔnin bɛna bɔ san u ka dagabana siyɛnni ko novelasi waa jumɛn a bɛɛ bɛ ten o n'a ɲɔgɔnnaw Seyda n'i ma i kan ka tɔ min sigi nin yɔrɔ in kan dɛ ka d'a kan nin yɔrɔ in kɔni an balimamuso caman de bɛ ben nin janjuru kɔnɔ o ye tiɲɛ ka novelasi bilalen to a la seli waati selen seli wele kan yɛrɛ a tɛ don kulo la k'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ yen nɔ olu de kan ka denmisɛnninw wuli an ka taa seli o ye tiɲɛ ye an k'an janto yɔrɔ la kosɛbɛ ka sabali k'a la bato o fana ye sabali dɔ ye dɛ sabula n y'a fɔ cogoya n y'a misaliya ta cogoya min na e sigilen don télé kɔrɔ i bɛ fɛ ka nin émission in lajɛ i bɛ fɛ ka nin film in lajɛ seli waati sera mun de b'i ma sabali i ka nin to yen i ka wuli ka taa Ala ta lase sabula wajibiya bɛ yen n'o bɛ jɔn kan dɛ a fɔlɔ de ye i ma ta ye o kɔfɛ de i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ n'i ma ta ni fɛn o fɛn bɛnna i b'o to i ka taa Ala ta kɛ o n'a ɲɔgɔnna hali ka sabali ka sutura ta i y'o min fɔ o bɛɛ ye sabali dɔ de ye sabula ne y'i miiri ne ɲɔgɔn bogotigini k'a fɔ ko ne k'an kun datugu ne dun kun dɔnnen don ni mɛsiw de ye ne dɔnnen don ni gorobinɛyaw de ye Seyitana ka sira kan mais ni nana bila sa ko n bɛna sutura ta mun de bɛna fɔ n ma mɔgɔw bɛna yɛlɛ n ma cogo di sabali k'o bɛɛ to yen i ka Ala ta in minɛ ka sabali k'a la bato o ye sabali nɔnɔ ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ Ala k'a nɔgɔya ma o de kama Ala y'a fɔ a ka kuranɛ ba kɔnɔ n'o ye suratul bakara aya 45 ba'dal basmala wasta'inu bis-sabri was-salati fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in sadaqallahul azim k'a ye dɛmɛ ɲini a ye dɛmɛ ɲini ni sabali ye ani seli sabula o minnu filɛ nin ye dɛ a ka bon fo n'a kɛla Ala ɲɛ siranɲɛbagaw ka sabali dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sabula n'i ma siran Ala ɲɛ i bɛna fɔ de ko i tɛ fɛn wɛrɛ ye o i bɛ ka min laɲini i b'o dɔrɔn de ye mais ni Ala ɲɛ siranɲɛ nana dɔrɔn i bɛ jɔ yen n ko de kama a bɛ fɔ ko Ala ɲɛ siranɲɛ de ye polisi ye min bɛ dusukun kɔnɔ ale bɛ baara de kɛ dusukun kɔnɔ o kɔrɔ ye ni Ala ko nin kɛ tan n'o ni fɛn o fɛn bɛnna jɔnni ma Ala ɲɛ siranɲɛbaga ma a bɛ o to yen k'Ala ta ta o tuma ko sabali ni seli in filɛ nin dɛ ko gɛlɛnbaw de don a ma nɔgɔ mɔgɔ caman ma dɛ fo n'a kɛla Ala ɲɛ siranɲɛbagaw Ala ɲɛ siranɲɛ de b'a to i bɛ mɔgɔw ka sabatili bɛɛ to yen k'i ka hijabu dafalen ta u bɛ yɛlɛ bɔnna min k'i la dɛ i b'o bɛɛ to yen i bɛ Ala ta ta
sabali de b'a to i bɛ se k'o kɛ o tuma nin sabali jɔyɔrɔ belebele n'o de ye saburu ala tɔa Seyda i ka baro in ka di baro nafa ka bon nka waati ye an ta an tɛgɛ ma waati ye waati ye ka da waati yɛrɛ cogoya kan teliyara i ka dakuruɲɛ laban teliya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dakuruɲɛ laban Seyda an b'i fo tiɲɛ yɛrɛ la sabali walanda ka dun kosɛbɛ siga t'a la nka an bɛ min fɔ dɔrɔn jɔnni n'i b'a fɛ ka bonya o bonya sɔrɔ ka hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ sabali ta o tuma a y'a fɔ cogoya min na ka da waati cogoya kan an bɛ foli di an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli sama an karamɔgɔ la an ka sababu ɲuman a n'a ka denbaya sanumaw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ si jan kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o da n'u ma kira n'a bɔnnaw kama salala Muhamɛd salim ka fo ka taa se an ka Seyda ma Madame Sanogo ayiwa waati ya an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ ayiwa i fana ka dakuruɲɛ laban teliya alhamdulillah an Seyda an b'i fo k'i barikada ka telesirifila mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada yarabi baarada in Ala ka ɲɛtaga d'a ma a baarakɛmɔgɔ Ala k'u bɛɛ kelen ma sija ani kɛnɛya mais baara in sababu ɲuman gulonnen bɛ cɛba min na Sheikh Serifu Usman Madani Haidara an b'a ɲini Ala fɛ yarabi sija ni kɛnɛya ni wasa ni kɔrɔta Ala k'o di karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na ani karamɔgɔ ka ko an y'a kalifa Ala la masa min tɛ kalifa tiɲɛ kira n'a bɔnna sanumanw kama salli ala nabi wa ali salim haza huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah an bɛ Ala deli Ala ka nin dugawu sanuman ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an fa ani an karamɔgɔ Seydi Serifu Usman Madani Haidara ayiwa an badenw ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kan ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na masala an ka nin babu sen tɔ in kan n'o de ye sabali ye siga t'a la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kɔrɔfɔ ninnu na an bɛ Ala deli Ala ka sabali don ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ka dugawu kɛ an ka jamana ye Ala ka jamana bɔ bolo la hali bi ka o la an b'a fɔ aw k'an bɛ sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma'a salama